Noqoni Malinbala su tarawan qarin wad noo hawara. Asalaamu calaykum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ونصلي ونسلم على سيد البريئات وعلى آله وصحابته ومن اختفى آثارهم إلى يوم القيامة. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبذلك فليفرحوا. An bɛ Ala tanu, an bɛ Ala tanu, Ala min ɲuman bɛ dafa n'a ye. An bɛ maa sɔli kɛ ka kisi kɛ Ala kira kan, a n'a ka somɔgɔ ɲumanw, a n'a jɛɲɔgɔnw. O tɛmɛnen kɔ, n bɛ n ye lisimu dɔ ye Ala kira bangana nin kalo in muso 12. Adatan o denkundi o tile wolonwula, an b'a fɔ denkundi don. A don silamɛ bɛ nisɔndiya min kɛ, ani bi a bɛ nisɔndiya min kɛ, a bɛɛ lajɛlen kun ye alakira kan de ye. Alakira kan a bɛ kɛ ni fɛn caman caman ye. Maa dama ni cogo minnu ni sariya m'a bali, alakira sallallahu alaihi wasallam a na diɲɛ na su min, o ye su ye mutaz min bayni layali, o ye su ye su min faranfasilen don su tɔw cɛra. Maa silama bɛɛ ka bɛɛ lajɛlen ka kɛ nisɔndiya n'a ye. Ni adamaden nisɔndiyara, i bɛ ko dɔ kɛ min bɛ nisɔndiya in jira. Mana Ala kira na diɲɛ don min n'a san yɛlɛma sera waati o waati, awa silamɛw bɛ a yira diɲɛ na k'a yira Ala la k'a fɔ an bɛ Ala kira fɛ, i b'a dɔn nisɔndiya kɛ. Donba donba bɛ yen, fɛnba fɛnba bɛ yen, a kɛra donba ye, a kɛra waatiba ye, a kɛra soba ye, ni ko dɔ de ye. Waatiw tatafadal alqurun بما وقع فيها، وتتفاضل الأيام والأيال والليالي والساعات بما وقعت فيها. Mana waatiw bɛ fisa ni ɲɔgɔn ye ni fɛn min kɛra waati na, waati yɛrɛ jate tɛ. Waati bɛ fisa ɲɔgɔn ye ni fɛn min kɛra waati na, ani fɛn min kɛra don min na, walima su min na, walima kalo min na, walima karnu min na. O hukumu kɔnɔna na, Ala kira na diɲɛ na don min, o don yawmu mutaz, don na faranfasilen don don tɔw cɛla. Ala kira ko waati bɛɛ afdalu quruni qarni thumma alladhina yalunahum. Thumma alladhina yalunahum. A ko waati bɛɛ kabini diɲɛ sigira, waati min ka fisa ka tɛmɛ waati bɛɛ, o ni ne ala kira nana waati min kɔnɔna na, yanni n ka ntanya, kabini diɲɛ sigira, o de ka fisa ka tɛmɛ waati bɛɛ kan. Maa minnu nana o waati in kɔnɔna na ka da ala kira la, olu fana ye fisɔntiya ka tɛmɛ bɛɛ kan, illa al-anbiya. O tuma na o karnu nin ala kira n'o bɔra yen, waati min bɛ da o kan, o waati min bɛ da o kan, olu fisɔntiya sɔrɔ ala kira ka karni yɛrɛ a fisɔntiya sɔrɔ ni kun jumɛn ye? Ko ala kira nana waati in dara, ala kira na waati min na, a ye san 63 de kɛ. Kabini diɲɛ sigira, o san 33 in karnu kan ka bɛn san 100 ma misaliya, mɛ misaliya la, o de ka fisa ka tɛmɛ waati bɛɛ lajɛlen kan, ka da jugu ɲuman kan, ka da ala kira nana o waati de kɔnɔna na. N'o bɔra, waati min bɛ da ale ka waati kan, olu fana y'o sɔrɔ cogo jumɛn na? Ka d'a kan olu ni ne ka waati surunyana ɲɔgɔn na, min bɛ dɔ fana kan. O tuma na ala kira ka waati, kalo in bɛ bɔ a bɔ cogo la, a bɛ bɛn a bi cogo la, tile in bɛ bɔ a bɔ cogo la, a bɛ bɛn a bi cogo la, dɔgɔkun bɛ taa ka segin la. Mɛ a bɛ se ka taa sɔrɔ fɛn min kɛra a kɔnɔ, waati ɲɛ bonya sɔrɔ ni o de ye, n'ala kɛ n'o ye ala kira ka karni ye. O tuma na n'a kɛra ten, ala kira nana diɲɛ na don min na, mun kama, mun kosɔn, n'o tɛ fisɔntiya sɔrɔ a ka karnɛ bɛɛ, o san ta ka tɛmɛ kurun tɔw bɛɛ lajɛlen kan. O tuma a nana sun min yɛrɛ yɛlɛ fana na dun, o tuma na shar'an wa aqlan, o ka fisa ka tɛmɛ su tɔw kan, ka d'a kan ala kira bangena o don de. Quran ليلة القدر خير من ألف شهر. لماذا؟ لأنها ليلة أنزل فيه القرآن العظيم. ليلة قدر su a ye bonya sɔrɔ a kelen kan ka tɛmɛ so 1000 kan. A y'a sɔrɔ ka da kun jumɛn kan? A kun tɛ ka kɔrɔ wa? A kun bɛ yen, o sun kun bɛ yen ka kɔrɔ, a bɛ sunkalo in kun bɛ yen ka kɔrɔ. Yanni ala kira ka na, sunkalo in kun bɛ yen, sunkalo sun 27 kun bɛ yen ka kɔrɔ. Mɛ bonya in, a ma bonya, bonya ma d'a kan dɛ la. A nana bonya sɔrɔ ni fɛn jumɛn ye? A nana bonya sɔrɔ n sɔrɔ kuranɛ de jiginra fi kadiri la. Lailatul qadr kun bɛ yen yanni ala kira ka na, kun bɛ yen yanni kuranɛ ka jigin, kun bɛ yen, mɛ bonya in kun t'a kan. Ayi, a ye bonya sɔrɔ waati min na ala y'a kɛ kuranɛ belebele in jigin a kɔnɔ, a ye bonya sɔrɔ k'a da o de kan. Kuma na, fɛn fɛn bɛ don dɔ bɛ yen, waati o waati bɛ yen, n'a ye bonya sɔrɔ, a y'a sɔrɔ ka da fɛn dɔ kɛ, fɛn dɔ nɔfɛ. N'o tɛ, don yɛrɛ kun bɛ yen, kalo yɛrɛ kun bɛ yen, mɛ ko de kɛra a la, a ye bonya sɔrɔ ka titiri sɔrɔ a tɔɲɔgɔn kan n'o o fɛn ye. O tuma na ala kira ka karni, o ye bonya sɔrɔ ka d'a kan ala kira nana o karnu dira. O tuma na ntɛnɛnsu fana titiri sɔrɔ don tɔw kan, ka d'a kan ala kira ntɛnɛn don de. Wa min al-ajab, anw bɛ kabako maaw la, maa minnu ka ko mawuludu ko lasili t'a la, بعد اطلاعهم على الحديث الصحيح حين سئل عليه الصلاة والسلام عن يوم الاثنين فقال هو يوم ولدت فيه. يعني يوم الاثنين يستحق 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 العبادة ويستحق الاحترام ويستحق التقدير لأني ولدت يوم الاثنين. Ala kira ɲininka ntɛnɛn la, ala kira ko ntɛnɛn don ani titiri ka kan. Ba ne ala kira nana diɲɛ na ntɛnɛn don di, ne nana diɲɛ na don min, o tuma k'o jamana kɛrɛnkɛrɛn ni fɛn dɔ ye don t'o jɛra o ka kan. Bon, ni hadisi in bɛ yen, anw t'a dɔn asa dɔnnibaa dɔ bɛ taa jɔ ko ale ma dalilu ye, ko ale ma dalilu ye mawuludu la. هذا عجيب. وبعد ثبوت هذا الحديث يستدل يقول قائل ممن ينتمي إلى العلم بأنه لم يطلع على دليل على جواز الاحتفال بالمولد الشريف. أنا يدعو هذا الحديث أبني الأباب لم نجمعكم على كرا فلو فلو دي لاحتفالك قبل أمته بمولده، لأنه صلى الله عليه وسلم كان يصوم يوم الاثنين. على كرا رجاتكم بنتين دعاكم باصوم كبرى لنا جنانتين دوت وقص يخصه بعبادة. أما فهم الموما ala kira kanu n ye nin kɛ ala kira kanu de kama. Babu wasi'u la tudayiqu, a fɛrɛnen don a kana kɔrɔ. نقول للعلماء باب المحبة في رسول الله صلى الله عليه وسلم باب واسع لا تضيقوه أمامكم ولا أمام المسلمين. N ye nin kɛ ala kira de kama, n ye nin kɛ ala kira kanu de kama. O ye baara fɛrɛnen don. Ala kira ka sahabaw, ala kira kɛra sallallahu alaihi wasallam n'a mana saliji ta, yatabadaruna as-sahabatu ila wudu'ihi يتمسحون به تبركا. لماذا؟ محبة في رسول الله. على كلامنا سجد على كلامك الساجد على كلامك الصحابة وكبا فوق نيوان شري من كما على كلامك كانوا كما نيامي. الإنسان لا يتبرك بالشيء إلا بعد محبته. كتبركني في يتوكتو n'i mana kanu de n'i b'a kɛ. Bon, ala kɛra ka sahabaw, ala kɛra ka saliji, u kun b'a fɔ ni ɲɔgɔn cɛ min kama, ala kɛra kanu kama, ala kɛra maa f'i ye k'a fɔ ne ka sajiya ye la la la. Ala kɛra b'a dɔn i y'a kɛ li mahabbatihi falidhalika lam yanhahu anhu, o kosɔn ala kɛra m'e bali. Wa kadhalik ala kɛra ka daji, ala kɛra ka mɔgɔ a ka mura a ko tɛ pɛridi. Ala kɛra alayhi salatu wassalam n'a daji tu wa n'a ye mura n'a y'a tun dɔrɔn o b'a sɔrɔ ala kɛra ka saabo bɛɛ lajɛlen bɛ pɛrɛ ka daji ni walima ka mura k'a kunbɛn. I bɛ tabaruku kɛ n'a ye, i b'a sɔn ɲɔgɔn ma. I y'a kɛ mun kama? Limahabbati sallallahu alaihi wasallam falidhalik lam yanhahu anhu. O kosɔn a b'a dɔn i ye nin kɛ ale kama de kama a m'i bali. Ala kira alayhi salatu wassalam, ala kira a ka sahaba dɔ bɛ yen, ala kira alayhi salatu a ye sugunɛ kɛ, a y'a di a ka sahaba dɔ ma, afuwan, a ye gunbo sigi a ka joli, a y'a da ka a ko a ka taa bɔn. Sahaba in taara joli la, a taara min, a y'a min ka da ko ɲuman kan, a y'a min ala kɛra a kanu kama. Anale alakira alakira tigara a bolo alakira baara ale ka kanu min b'a ka sahabo yɔrɔ a b'a dɔn nin t'ale ka joli bɔ fiyewu a k'i y'a kɛ ten a ko ala ka ne ma yɔrɔ ni n b'i ka joli bɔ yen n y'a dɔn kɔnɔ n y'a kun alakira ma fɛn fɔ a ma alakira ma fɔ a ma ye kojugu kɛ kalla wa hasha a y'a kɛ mahabbatan wa ba'du sahabat sharba bawlahu sallallahu alaihi wasallam mahabbatan fi alakira ka sahaba dɔ bɛ a ye alakira ka sugunɛ min mun kama alakira kanu kama alakira ma bali o tuma na a fɛn min kɛra alakira kanu kama ba maa kana fɔ i b'o sabte k'a fɔ o tɛ bɛn babul mahabbati babu wasun ayuha ulama la tudayiqu a kana kɔrɔma bolo alakira kanu a kana kɔrɔ wa darbu duf fihi ma fihi dunufo fɛn min b'a la sariya la a donnen to walakin حين هاجر عليه الصلاة والسلام إلى المدينة المنورة تلقاه أهل المدينة الشيوخ الولدان العبيد الإماء بدف والنشيد طلع البدر علينا من سنة الوداع الأبيات المعلومات عند كل أحد حتى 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 تلاميذ المدارس الابتدائية ياكي كداغوي ياكي محبة لرسول الله الله كرامي بالي الله كرا تعالى مدينة دون فو min mara min fɔra fɔ o donnen don mɛ ala kɛra taalen madina madina ko ni dunni dɔnkili de ye ala kɛra kun bɛ cɛw ni musow ala kɛra min bali o bari ala kɛra b'a dɔn y'a kɛ ka da kun ɲuman kan y'a kɛ de mahabbatan fi wa taqdiran lahu wa ihtiraman lahu wa farahan bi qadumihi y'a kɛ mun kama ala kɛra b'a dɔn y'a kɛ ale kan de kama y'a kɛ a bonya de kama y'a kɛ ale ka nisɔndiyara n'a ka nali de ye o kosɔn ye nin kɛ أيها العلماء لماذا تنهون الأمة المحمدية عن الاحتفال بالمولد الشريف ما فإلى محبة الله صلى الله عليه وسلم من قصد دنبو نابي لك يمانتو بلي نابي لاغوش كيف مولودك ما يكون سكما فعلى كركنو molu ɲɔgɔnna caman kɛra ala kɛra tile la ala kɛra y'a dɔn a kɛra ala ka kanu de kama o kosɔn a ma bali a bɛ wula la muso dɔ don ala kɛra nana ka bɔ taama dɔ na muso ye dunu ta a taara jɔ ala kɛra ko ala kɛra ne y'a dafalen ta n'ala ye e ɲuman sagi n bɛna jigin kɔnɔ ka dunu fɔ a bɛ ala kɛra kan ala kɛra ko a fɔ ala kɛra b'a dɔn dafu daribu dɔ mana dunu fɔ min b'a kɛra mɛ ala kɛra b'a dɔn ni muso in y'a kɛ ale kanu de kama a ka bonya de kama a k'a ka dunu fɔ a ye dunu fɔ man anw mana mɔgɔ dudiki ko bida bida wa man bida fa alaykum qabla an takhudu في مسألة السنة والبدعة أن تعرفوا ما هي السنة وما هي البدعة. ni السنة يعني بدعة جنبه وكوي يعني كم أنا فلو إذا السنة نبدعة كيدو كابونيانا ما باتشاما نبي نعم نفهم هذه بدعة هذا شرك هذا كفر هو لا يعرف ما هو شرك هو لا يعرف ما هو كفر هو لا يعرف ما هي البدعة كيفية أفواه غير مزمم كيفية دلا إدبلا لدو واتي بيك سلام الله قسي أكلا كانوا باب واسع أيروبا لدو أكورنانتي ألا بعدون ale ko ka bɔ a ka sahabaw bolo i b'ale fɛ kojugu ala kɛra ye hiji kɛ waati min ata rasahu ila alhallaq A ye hiji kɛ waati min ka naamu fini bila, a ko kunkolo diba ma, a y'a kunkolo kininkɛrɛ, a y'o di diba ma. A k'o di, n'i b'i kunkolo di, i bɛ kini fɔlɔ di, o de ka ɲi. A y'a di waati min, Ala kira y'a kunkolo sin, a y'a da Abu Talhat ko liwaziha ala sahaba, ko a ka kunkolo sin tila a ka sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ. O ye kunkolo sin minɛ k'a tila sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ, a ka sahabaw ba jatew don. A ye numanfan fana di diba ma, a k'o fana di. Diba y'o fana di waati min, a y'o fana ta k'a d'a ma, ko a ka kunkolo sin, a k'a tila sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ. Limaza limaarifati anna annahu anna mahabbatahu sabitatu fi qulubi ashabihi, ولماذا؟ وليتبركوا بشعره المبارك. A y'a kunkolo sin a ka sahabaw ma, ko a ka tila ni ɲɔgɔn cɛ, b'a kɛ mun ye? Mɛ anw fɛ, anw b'a fɔ siriki ye teri de, o t'anw ka taabolo ye. Aya, mɛ Ala kira y'a kɛ, Ala kira yɛrɛ ɲamaru kɛ k'a kunkolo si k'a di Abu Talha ma, a k'a tila tila a ka sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ. O tuma i b'a kɛ fɛn jumɛn ye? Ala kira kunkolo si bɛ dugukolo kan hali bi, liyatabarraku bi. Khalid bin Walid ye o de tu k'a kɛ sɛbɛn ye, hirizan wa khatahu bi qulaswatihi, wa kana la yaqifu mawqifan illa wa yuwassi'ahu bi shaja'atihi wa bi sayfihi lima huwa ma'ahu min sha'rihi al-mubarak. Hali wali ye Ala kira kunkolo de k'a kɛ sɛbɛn ye k'a tun k'a don a ka fugula la. Ala kira ko a ma, xaati ka ne kunkolo sin t'i bolo, n'i donna yɔrɔ i bɛ bɔ. Alam yakun kadhalik ulama sira iqra'u linnas, iqra'u linnas ayyam al-Yarmouk. Xɔni walidi mana n'a taara yɔrɔ o yɔrɔ, a bɛ bɔ. Umar Khattab tile la, Yarmouk waqa'atu mashhuratu, silamɛw ni kafiru mana takɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, silamɛw bɛ dankari kafiruw la. O kelen dɔ senfɛ, kɛlɛ guwanna ka guwan ka guwan. Khalid bin Walid a bɛ so min kan, so se tiɲɛna jɔli la k'a ka fugula bu. Khalid bin Walid, fugula min kun b'a kunna, a b'a dɔn Ala bɛ dɛ. Fugula min kun b'a kunna, fugula in buruna. A ko kulan suwa to, kulan suwa to, kulan suwa, n ka fugula, n ka fugula. A to ko a ma, Khalid, b'an sɔrɔ lafiya, an bɛ nin degun in na, kɛlɛ b'a 12, an b'a ye ko fugula jala. A ko ayi, a ko kulan suwa ten. A ye moyen kɛ k'a ka fugula in sɔrɔ. A ye fugula in don a kunna waati min, ja Allah bil faraj, Ala ka dɛmɛ yɔrɔ bɛɛ. Min bɛ fugula ko fɛn gansan tɛ, la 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 kala wasa, o yɔrɔ bɛɛ Ala ka dɛmɛ nana. O tuma na a fɔ kun ye babu babul mahabbati ba wasa. Ala kɛra b'a dɔn ale bonya b'a ka sahabo yɔrɔ, a ka di ye i ka tabaruku kɛ n'a kulusi ye, o kosɔn a y'a tile ni ɲɔgɔn cɛ. Ala kɛra ka sahabo dɔ kun bɛ yen, waati bɛɛ ale ka doloki tiɲɛni bɔlen don. N'a ka doloki don ni tiɲɛni bɛ bitɔn b'a la, a bɛ bitɔn bɛɛ bɔ. Ko bari ale Ala kɛra ye don min, ale Ala kɛra ye doloki min kun b'a kan na, doloki in tiɲɛni kun bɔlen don. O tuma na huwa yata'assa, ale bɛ latigɛ n'Ala kɛra ye, a fana b'a ka doloki tiɲɛni bɔ. O tuma na nin bɛɛ Ala kɛra kan de ye. Ala kɛra maa fɔ a k'a kɛ o k'Ala wahasha, mɛ a y'a kɛ ka da kun ɲuman kan. Ala kɛra kanu ninnu tɛ bida ye sa, i ka bida kala k'a si dɔn. Alimami Malik المعترف بجلالته ووفور علمه وتعمقه في الفقه والحديث والتفسير وعلوم الشريعة كلها. Alimami Malik diɲɛ bɛɛ bɛnn'a kan a ka dɔnni sariya dɔnni diɲɛ bɛɛ k'a fɔ Alimami Malik imamun ala Alimami Malik n'a bɛna kuma mɔɔw fɛ ala kira ka hadise la yaghtasil wa yalbas ahsana thiyabihi wa yurajjilu sha'rahu wa yu'attir wa yubakhkhir مكان مجلسه تعظيما لأحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم، تعظيما للرسول صلى الله عليه وسلم. الإمام مالك رحمه الله ونفعنا بعلومه عليه n'a bɛna kuma mɔɔw fɛ dɔnni wɛrɛ la a bɛ to a cogo la a tɛ foyi yɛlɛma mais n'a bɛna kuma mɔɔw fɛ ala kira ka hadise dara a b'i ko janaba ko tɛ dɛ la a b'a ka fini ɲumanw don a b'an golo bɛn k'a bonbosi peyi ka pari ala kira ka kuma bonya kama ala kira de y'a fɔ maa ye n'a bɛ ne ka hadise kalan a y'a ko n'a bɛ ka hadise kalan a ye yɔrɔ wusu ala kira ye fɔ maa ye wa Maliki filɛ k'a kɛ nin ye a y'a ka da kun jumɛn kan ala kira kan n'a ka bonya wa ayu farqin bayna amali malikin hadha wa bayna al-ihtifal bil mawlid da fara jumɛn bɛ yen Maliki y'a kɛ ala kira ma fɔ maa si ye k'a fɔ n'a bɛna ne ka hadise kalan a y'a labɛn la o ma fɔ maa si ye mais Maliki y'a kɛ mais an t'a dɔn dɔnniba kɛlɛ maa min n'an ko dɔnnibaw an kan bɛ dɔnnibaw ma dɔnnibaw b'a fɔ maa min ma dɔnniba an kan b'o de ma maa si m'a fɔ Maliki ye Maliki ye bidaya kɛ maa si m'a lagosi a bolo min al-ulama كذلك الإمام البخاري رحمه الله ونفعنا بعلومه. الإمام البخاري المتفق على جلالته ووفور علمه وتقواه. الإمام البخاري عليكم أي بخاري من الصحيح الصحيح بخاري دن بابا كتاب ما كو أصله كتاب ألف بعد القرآن هو صحيح البخاري عليه أكو على ما تكلم سبب فوا بصدق على كان فلاسلي على كراك حديثي عليه ما كلم سوا كتاب ونقوله فوا بأركان فلاسلي أكمل البخاري وكذا كل ماك ala kira de y'a fɔ k'a fɔ ni a b'a ala kira ka hadise sɛbɛn a ye arakan fila sɔrɔ o fɔra maa ye o fɔra maa ye wa mɔgɔ ni Bukhari y'a kɛ o tuma ibtara al-Bukhari ibtara imam al-Bukhari shay'an fi din maa minnu fɛn bɛɛ lajɛlen bila ye yalzamuhum an yaqulu الإمام البخاري مبتدع لأنه ابتدع صلاة ركعتين عند كتابة حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. أن تعرف ما من ما في بداية أبي واجب إقامة البخاري مبتدعية. أن تعرف لا بل نحن نحمد الله ونشكره نعلم الفرق بين السنة والبدعة. أقول البخاري لك من جنيه آيات اللي بيرجمها أسجمان بي لا ولكن أنكو باب المحبة في رسول الله باب واسع آيات كدا على كراكا ونعلى كراكا بيد كما حكم وأي فرق بين احتفال المسلمين بالمولد الشريف محبة في رسول الله وبين الصلاة الإمام البخاري ركعتين تعظيما ومحبة في رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما الفرق بينهما؟ لا فرق. A y'a kɛ mahabbata wa ta'zima wa taqdira rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa kadhalika itafanna mahabbatan wa taqdira li rasulullah sallallahu alaihi wasallam. O kuma na alakira kanu a babu yurubalen don fo k'a fɔ a yurubalen don. Ni ɲɔgɔnna caman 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 de bɛ yen n'ala kɛra ka sahabaw y'a kɛ ala kɛra kanu n'a bonya kama, ala kɛra maa fi ma a ye nin kɛ a tɛ bɛn la, a b'a dɔn i y'a kɛ fɛn min kama o y'ale kanu ye. Ni maa min n'i bɛ mawuludu kɛ i b'a kɛ, n'i t'a kɛ wajibi tɛ, mɛ minnu b'a kɛ i bɛ fara ka b'i la, i bɛ fara ka bɔ mawulukɛbaw la. لا دليل لا دليل لك ولا لأمثالك في منع الاحتفال بالمولد الشريف. آية حجتكم لم يفعله النبي صلى الله عليه وسلم في زعمكم ولا القرون الثلاثة، هذا زعمكم، ليس هذا بدليل على منع الاحتفال بالمولد الشريف. العلماء قالوا الترك لا يدل على المنع. alakira ma nin kɛ a n'a tɛ bɛ kelenw tɛ. Dɔnnibaw ko alakira ma nin kɛ o t'a yira k'a fɔ keli tɛ bɛn. Ayi, alakira ko ma amartukum bishayin fatu mastata'tu, ne mana yamani fɛn min ye a b'a se ko la, wa ma nahaytukum anhu fantahu, wa lam yaqul wa ma taraktuhu fatruku la. A ko mana ne ni mana mun yamara ka fɛn min kɛ a b'a se ko la, mana fɔ a ka fɛn min to a b'o to yen. Ala kɛra maa fo mana fɛn min to yen a kana o kɛ la. K'a fɔ ala kɛra ma fɛn min kɛ o bɛɛ lajɛlen o kuma na yakunu al-ummatu kulluhum mubtadi'un. Limaza? Ala kɛra ala kɛra mɔgɔ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka musa kelen. Ala kɛra kuranɛ min b'an bolo nin ye, n'an ye shakulu k'a la, awalan an ye kuranɛ kɛ iju 60 ye, jɔn y'o kɛ? Ala kɛra m'o kɛ. Kalla, an ye kuranɛ kɛ iju 60 ye, jiwo o jiwulu sumunu segi o kɛbaa ye jɔn ye? Ala kɛra m'a kɛ. Kuranɛ don tomi kelen man ka fara a kan, foyi man ka kɛ kuranɛ fo fɛn min n'a bɛɛ bɛn. N'an ko fɛn n'ala kɛra ma ko an k'o bɛɛ bida ye, o kuranɛ min filɛ an bolo nin ye, n'an y'a kɛ ji 60 ye, o ji 60 in kɛbaa ye jɔn ye? Idan nahnu wa antum murtakibuna bid'a. O fana tɛmɛnen kɔ, ni aya kelen mana sɛbɛn an bɛ limɔrɔ bila aya kelen aya fila fo ka taa bila a dan na, o kɛbaa ye jɔn ye? Ala kɛra de y'o kɛ? Ayi. N'an b'a daminɛ an b'a sɛbɛn a kunna suratu kaza, suratul fatiha, suratul bakara, ayatu kaza, nasalati bada kaza, o kɛbaa ye jɔn ye? Ala kɛra de y'o kɛ? K'ala ala kɛra m'o kɛ, a ka sa m'o kɛ. O tuma kulluna murtakibuna al-bid'a. Ka shakil qur'ana ka tɔmɛ k'a la, ka sida k'a la, ka sigiri k'a la, ka dabtu k'a la, alama rumus رموز الوقف، وقف الجائز، وقف الممنوع، إلى آخر ما هناك. وكبا جوين على كرا دو كبا صحابة دو كبا. أي وكمانا على كرا موكيو مونكا أو نياك ne ma ko fo n'ala kɛra ma fɛn fɛn kɛ o ye bida ye, o ma ala kɛra ma nin kɛ o kuma an bɛɛ lajɛlen bɛ bida kɔnɔ. N'a sɔrɔ dalilu bɛ ka nin wuli, i tɛ bi dalilik la. ولو جمعت ملايين أمثالك لا تستطيعون أن تأتوا بدليل واحد على أن النبي أو الصحابة، على أن النبي صلى الله عليه وسلم أو الصحابة رضي الله عنهم فعلوا ذلك. لا. إذن بدأ كنا بان منه شرك كنا بان منه هذا شرك هذا كفر بان منه. المبادرة إلى تكفير الموحدين، إلى تبديع أهل السنة، خطير، ليس بأمر حي. لا يتساهل في تكفير المسلمين إلا شقي. كاسلامو كافر فني فني إيه كافر فني إيه كافر ما تفرنيا كوكفو فوق إلا أن يتبارك الله سبحانه وتعالى بفضله وتوفيقه. لا يتبادر إلى تكفير المسلمين، إلى تكفير الموحدين، إلى تكفير أهل السنة، إلى تجهيل الجماعة إلا شقي مطرود. ما تفرنيا كاسلامو كافريا، ما تفرنيا كدنبو كجاهلية فو ما كنانغو على ما مينجي الرحمته كنا لا نياما ناسغراكو. أبي كان ما نمني أما يعرف ما من ما كيبو كافريا على قاتل منيما هارني تاكي يكسبلي يفهم من قال تولكو والله نيتوريكا يفهم من قال نيتوروكو إتما كافريا إتما كبدا ما يكون مولودك أبدا. أي نيو فودرون تبعت هواك وين لهم دكو كدونتي فنات منكم أم بافهم الموي أنغ بتشوكرو منك أم فو أم موكيو أنغر موكر موكا تابلا فو على كرادا أنغ بتشوكرو منك أنغر بلا فوي. عقيدتنا الأشعرية ومذهبنا مالك وسلوكنا التصوف. أنغ جمانني أم فيا أم فو أم موكي كتا أبيك الأشعرة أم بك عقيدة الأشعرة دي ngalon tigala baw ke me kan ngalo boti ka da shara kawla ngalon fium ngalon minu akabu haklima ambe marka masabi deka anga toluka fuyo kana yin maka bolu nunka nunne ya siratul mustaqim ne siratul lani la yasha fi jangata la bara an be aqidatu men ga tauhidi na yanka masabi an ka suluga tasawufu ye billahi ni mama ya ne be salama nuhazzirukum an ba balamal mun jamakulo jamakulo na be fi malaka ka sahabo ma na be fi alaka furmusoma jango khulafa al arba'atu o jamakul ayat kabila pew ngalon tigalawdo jamakulo jamakulo يقع في صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم يصب أصحابه يصب عليا أو عمر أو عثمان أو عليا أو يرمي عائشة فضالون مضلون ابتعدوا منهم. ما من نبي فعلك رجع صحابهما جنگو أبو بكر عمر عثمان علي أني نبي فعل عائشة ما Maa fililenw don, maa tununnenw don, i y'a yɔrɔ ma jɛ ka bɛ la pewu. A ka ne lamɛn, walahi nkalontigɛlaw don. Ala kɛra ye maa minnu don arijana, Ala y'i don arijana, olu y'i labɔ arijana n'e ka dafiɲɛ ye. Nkalontigɛlaw don. Jamakulu o jamakulu n'a ma ɲuman, a tɛ tiɲɛ ye, sirifiya tɛ tiɲɛ ye, a y'a yɔrɔ ma jɛ ka bɔ o tigilamaa ninnu na. Jamakulu o jamakulu n'a ko sirifiya tɛ tiɲɛ ye, maa ma fisa maa ye, a y'a yɔrɔ ma jɛ ka bɔ i la, nin tɛ tiɲɛ ye. مراتب مراتب الإسلام ثلاثة: الإسلام، الإيمان، الإحسان. O cogo jumɛn na tasawa silamɛya ma ta ye saba de ye: الإسلام، الإيمان، الإحسان. كيف نسوي بين أهل مرتبة الإسلام بين مرتبة الإيمان، أو كيف نسوي بين أهل مرتبة الإسلام وبين أهل مرتبة الإحسان؟ ما كف سماي an bɛ min fɔ, an b'an kɔlɔsi. An filɛ waati min na, Mali ɲagamina kosɛbɛ kosɛbɛ. Dɔw ka taabolo ye ka fɛn bɔ Ala kɛra ka sahabaw ma, ka fɛn bɔ Ala kɛra ka Ala kɛra ka furumuso ma. Hum mal'unun il'anuhun. Maa minnu b'a maɲuman tɛ tiɲɛ ye, siribiya tɛ tiɲɛ ye, olu fana mal'unu maghdubun. N'a ye ko siribiya tɛ tiɲɛ ye, maɲuman tɛ tiɲɛ ye, هذا غير معقول. tɛ tiɲɛ ye. Maa minnu b'a fɔ ko Ala kɛra Ala kɛra Ala kɛra taale ko nabiyu bɛna, nkalontigɛlaw, a yɔrɔ ma a bɛɛ nkalontigɛla. La nabiyya ba'dahu sallallahu alaihi wasallam. K'a fɔ Ala kɛra taale ko maa bɛna yastahiqu nubuwa aw risala fakazabun afakun ibtaidu minhu. An b'an kɔlɔsi. An bɛ sira min kan, n'o ye lashari, n'o ye lashari ye, n'o ye madhhabu maliki ye, n'an ka sulu ye tasawufu ye, foyi kana yɛlɛma ka bɔ ninnu kan. N'i bɔra ninnu kan, i ta tiɲɛna, i ta tiɲɛna, sarta shaqiyan. O tɛmɛnen kɔ, usikum بالتضامن، بالتحابب، بالتعاطف. An ka bɛn, an ka ɲɔgɔn minɛ. Du dunbaw ka bɛn, furumuso n'a cɛ ka bɛn, sinamusow ka bɛn, balimaw ka bɛn, sigiɲɔgɔnw ka bɛn, yenmaw ka bɛn, dugumaw ka bɛn. Ni bɛn nana, ni bɛn na, fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛna. An ka bɛn, an ka ɲɔgɔn kanu Ala kama. Furukɛ ni furumuso, a ye bɛn. Sinamusow, a ye bɛn. Balimaw, a ye bɛn. Sigiɲɔgɔnw, a ye bɛn. Ni maa maa bɛ ni maa hakɛ taa, a ka ca la ni maa fɔ ne k'a kɛ bɛ t'i nɔfɛ. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم. Ala ko don min n'o ye lahara don ye, fa bɛ boli den na, den bɛ boli fa la, cɛ bɛ boli a muso la, muso bɛ boli a cɛ la. Furu o kɔrɔ ye jumɛn ye? I y'a mɛn n ye karisa tɔɲɔ, i bɛ jɔn tɔɲɔ? Furumuso fila, aw de bɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ. Bangebaw, aw kɛ sigiɲɔgɔn, aw de bɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ. Balima, aw de bɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ. N'o tɛ, i ni maa min a tɛ ɲɔgɔn, a tɛ ɲɔgɔn ka sira la, a tɛ ɲɛ, i bɛ se k'o tɔɲɔ cogo di? O tuma na, ni maa maa bɛ yen, a ka ca lahara dɔn, i bɛ minɛ ni maa min hakɛ hakɛ, o ye nin maa fɔlɔ ninnu de ye. Furumuso, lahara don, e ka cɔrɔn maa kan ni maa ka hakɛ ye, a ka ca la i furukɛ, i sinamuso. O tuma na, Furumuso furukɛ a ye bɛn a ye bɛn a kana ɲɔgɔn tɔɲɔ cɛ kana muso tɔɲɔ muso kana cɛ tɔɲɔ bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn ka hakɛ di n'a ma kɛ muso ni min cɛ ka hakɛ di lahara dɔ hɛrɛ tɛ yen furukɛ ni muso ka hakɛ di lahara dɔ tɛ kisi an bɛ ɲɔgɔn hakɛ de di cɛ e de bɛ muso cɛ furukɛ e de bɛ muso commandé mɔgɔ kɔrɔ tɛ k'a fɔ i k'a tɔɲɔ la a kɔrɔ t'o ye e b'a ka hakɛ di i bɛ hinɛ a la sinamusow a ye bɛn a ka ɲɔgɔn kan a ye bɛn a ka ɲɔgɔn kan e sinamuso min filɛ nin ye i balima minnu bɛ yen a ka di i ye kɔni i ba sinamuso i ba sinamuso den minnu bɛ yen a ka di i ye n'olu ka bɛn o ka di yɛrɛ i b'a fɛ i balimaw ka bɛn a ka du bɛ diya o ka di yɛrɛ o ka di ye cogo min o tuma na i sinamuso den minnu filɛ e den balima de y'olu ye ni n'i sinamuso bɛnna dɔrɔn n'a ɲɔgɔn kan den ninnu bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛ ɲɔgɔn kan a ka du bɛ ɲɛ n'a y'a sɔrɔ bɛn t'a ka so o ye bɛnbaliya ju ye i ba sinamuso denw n'i ba denw bɛnbaliyaw de ye o tuma na n'i fana n'i ka sinamuso ma bɛn a fana denw bɛna kɛ ten de kɔni sinamuso a bɛɛ bɛn a ye ɲɔgɔn kanu a ye ɲɔgɔn bonya ɲɔgɔn dabali ɲɔgɔn kɔrɔtigɛ ɲɔgɔn sidiya a tɛ foyi ɲɛ a tɛ foyi ɲɛ a bɛ fɛn de tiɲɛ a b'a ka diinɛ tiɲɛ a b'a denw barika ban a bɛ du ci a bɛ bɛn balimaw a bɛ bɛn balima a kana ɲɔgɔn kɔniya ni ni balima ma bɛn i ni jɔn bɛ bɛn i balima du kelen kɔnɔ ni n'o bɛ bɛn i ni jɔn bɛ bɛn ala mana min ni min na dɔrɔn o ka nin yɔrɔ ye kɔrɔ yɔrɔ bɛ yen ala ka sɔn wɛrɛ bɛ min tɛ kɔrɔ ye dɔgɔnin mana kɛ fɛn fɛn ye wajibi i b'i kɔrɔ bonya i kɔrɔkɛ don kɔrɔkɛ fana ala ka sɔn ala ye fɛn dɔ d'e ma i balima kan n'o ye kɔrɔ ye o bonya bɛ den kɔ ye wajibi ye ala y'o ɲini dɔgɔnin fɛ mɛ fɛn dɔ fana bɛ ala y'o di dɔgɔnin ma o bɛ se ka kɛ nafolo ye o bɛ se ka kɛ o bɛ se ka kɛ garijɛgɛ o bɛ se ka kɛ dawula ye e fana ka nin ɲɛ bɔ fɛ kɔrɔkɛ la k'a fɔ nin ye ne dɔgɔnin ye a bɛ tan a bɛ tan la n'u ye kɛ du ci o man ɲi ala ye bonya dɔ d'e ma n'o ye kɔrɔya ye i dɔgɔnin mana kɛ fɛn fɛn ye a ko bonya ta k'e sɛgɛrɛ n'o ye o ye wajibi ye mɛ ala ka sɔn wɛrɛ min bɛ n'a y'o di dɔgɔnin fana ma kɔrɔkɛ ka nin ɲɛ bɔ fɛ ala ka sɔn to kɔrɔya t'o la dɛ ayi i bɛ dɔgɔnin ala ye sɔn fɛn min d'a fana ma e fana b'o bonya in ta k'a da dɔgɔnin kan o bɛ se ka kɛ nafolotigiya ye o bɛ se ka kɛ dawula ye o bɛ se ka kɛ dɔnni ye n'o kɛra dɔrɔn bɛn bɛ na. An ka bɛn an ka ɲɔgɔn kanu an ka bɛn an ka ɲɔgɔn kanu i balima t'i jugu ye anw fɛ yan duwawu min bɛ yen duwawu minnu b'an bolo Allahumma alika aduwi Allahumma dawir aduwi a yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen a kan tɛ maa wɛrɛ ma a kan b'a balimakɛ de ma duwawu nin kan ka maaw dafu a kan tɛ maa a kan b'a balimakɛ de ma a kan b'a balimakɛ de ma alika aduwi duwawu minnu bɛ yen innal qawma ni da ni danga yɔrɔ b'a la fɛn maa wɛrɛ dangara a b'a balima in de danga an b'o dabila i balima min bɛ yen n'a filɛ i bɛ duwawu kɛ ala k'a ɲɛ ala k'a dusukun ɲɛ i b'o bila ala ma ali k'a dumuni i b'a dumuni to yen i ka duwawu kɛ balimakɛ ye i ka duwawu kɛ i yɛrɛ ye i ka duwawu kɛ balimaw ye Ni duwa an jaabira kaba e bɛ lafiya, olu bɛ lafiya, olu bɛ hɛrɛ sɔrɔ, hɛrɛ sɔrɔ. Hali ka duwa an b'o dabila. Maa ma duwa o duwa bɛ yen dafu la a kan tɛ maa wɛrɛ ma dɛ, a kan b'a balima n'a birankɛ ninnu de ma, a kan tɛ maa suma n'u tɛ. O ye tiɲɛ ye wa? A ko i kan ka duwa kɛ maa min ye, Allahumma firli walil muslimina wal muslimat, o ye jɔn ye? I kan bɛ jɔn ma? E bɛ ka duwa kɛ ma Allahumma firli walwalwal mu'minin, i kan bɛ jɔn ma? I kan tɛ balima in de ma. E bɛ ka duwa kɛ maa min ye ko Ala ka e na sigi to ka hakilila wɛrɛ ta k'o sɛgɛrɛ n'o ye, o bɛ faamuya la. O kuma i b'a to Allahumma firli wal ikhwani, i b'a to la Allahumma arhamni, Allahumma ansurni, Allahumma waffiqni wa ikhwani, an b'a k'olu ye. An k'an dusukun ye, an ka bɛn, bɛɛ fana ka tile, bɛɛ ka tile, furukew ka tile, karamɔgɔ ni kalandenw a bɛ ɲininka ɲɔgɔn ka hakɛ la. Karamɔgɔw ka tile, kalandenw ka tile, an ka ɲɔgɔn bonya. Kalanden ka pilasi bɛ, kalanden bɛ bonya, karamɔgɔ bɛ bonya. Karamɔgɔ i bɛ kalanden minɛ i ka kalanden ye, kalanden ye den de ye, i bɛ hinɛ a na. Kalanden i bɛ karamɔgɔ minɛ i fa ye, i b'a minɛ ba ye, i b'a minɛ karamɔgɔ ye, i b'a bonya. Kana daki da i karamɔgɔ kunna dɛ, ko maa ma fisa maa ye, an bɛɛ ye kelen ye, o ye nkalon ye. N'i bɛ karamɔgɔ bonya, i bɛ ka min kalan a b'i danga, i bɛ karamɔgɔ bonya. Karamɔgɔ fana bɛ hinɛ i ka kalandenw na, i bɛ kɔnɔ jɛ ye. Dugutigiw a fana bɛ hinɛ dugudenw na, dugutigiw ka tile, kɔnsɔw ka tile, bɛɛ ka tile. N'olu tilenna dɔrɔn ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛ. Ala kɛra ko a ko fala budda linnasi min urafa walaka li urafa fi nnar. Ala kɛra ko adamadenya tɛ se ka taa conseil ko fo maa de ka sɔrɔ ko an b'a mɛn conseil de urafa. Adamadenya tɛ se ka taa ni conseil tɛ. A ko mɛ conseil bɛ jahanaba dɛ. Minnu bɛ dugutigi bolo la, i bɛ dugudenw ni faamaw ni ɲɔgɔn cɛ, o de ye urafaw ye. Ala kɛra ko dugu tɛ ɲɛ f'a k'o kɛ, jamana tɛ fɔ o ka kɛ. Fala budda linnasi min urafa walakin al urafa fi nnar. Adamadenya se ka fɔ kɔnsa de ka an ka adamadenya se ka sabati fo de ka kɛ. Mɛ ala kɛra ko mɛ kɔnsa bɛ jahanaba dɛ. Tɛnɛ ko kɔrɔ jumɛn ye? Ko kɔnsa maa tilennen ka dɔgɔ, kuma kɔrɔ y'o de ye. N'o tɛ ni maa min kɛra kɔnsa ye, i y'a k'a ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ma, i ma janfa kɛ, i ma namara kɛ, i ka baara in b'i ladon arijana. Mɛ dɔnnibagaw ko n'ala kɛra ko kɔnsa ye wajibi don, mɛ i bɛ jahanaba, ko a kɔrɔ ye de a laadili man ca, a janfa de ka ca. Tuma na dutigiw ka tile, dugudenw ka tile. Kazalika hatta al-adalatu matlubatun fil masjid. Alimami ka tile, musulmanw ka tile, tile ɲinɛ bɛ yɔrɔ bɛɛ, yɔrɔ kelen dɛ, yɔrɔ bɛɛ tile ɲinɛ bɛ yɔrɔ bɛɛ. Alimami ka tile a ka misiri la, musulmanw ka tile, olu fana ka tile, i bɛ seli misiri min kɔnɔ. O kɔrɔ ye jumɛn ye? Min kan ka kɛ, min kan ka fɔ, alimami k'o fɔ. Min man ka kɛ, min man ka fɔ, a kana o fɔ. Alimami min fana misiri kɔnɔ, min man ka kɛ, a kana kɛ, min man ka fɔ, a kana o fɔ. Alimami ka ko bonya, ko fana ka alimami bonya. Ɲɛmaa bɛ kɔmɔ bonya, kɔmɔ bɛ ɲɛmaa bonya. O ye silamɛya ye. Silamɛya ɲɔgɔn bonya de ye fɛn bɛɛ lajɛlen ye. Kuma na an ka ɲɔgɔn bonya, an ka bɛn, an ka hinɛ ɲɔgɔn na, an ka bɛn, an ka hinɛ ɲɔgɔn na, an ka ɲɔgɔn bonya. N'o kɛra Fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛ. An ka bɛn. Fɛn bɛ kɛ sababu ye k'an dusu bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ, an ko ye k'o to yen. O kɛra kuma ye saba, o kɛra baara ye wa. Sariya y'a fɔ an ye cogo min, n'an kumana ten, n'an ye baara kɛ ten, an bɛ bɛn diyagoya, an bɛ hinɛ ɲɔgɔn na, an bɛ ɲɔgɔn kanu. Ala kira ko la tu'minu, a ko aw tɛ kɛ mumini ye fiyewu f'a ka ɲɔgɔn kanu. Ni ɲɔgɔn kan tɛ, limaniya tɛ, i kɔni bɛ sɔrɔ i bɛ sun. Ala kira ko a tɛ kɛ mumini ye fiyewu f'a ka ɲɔgɔn kanu. N tɛ fɛn dɔ f'a ye, n'a y'o kɛ dɔrɔn a bɛ ɲɔgɔn kanu. A ko tahadu, a bɛ ɲɔgɔn sɔn. A tɛ kɛ mumina ye fiyewu f'a ka ɲɔgɔn kanu. Ni ɲɔgɔn kanu tɛ, limaniya tɛ yen. Bɛn n tɛ fɛn dɔ fɔ a ye, n'a y'o kɛ a bɛ ɲɔgɔn kanu. Ko ala kira i b'o fɔ a ye, a k'a bɛ to ka ɲɔgɔn sɔn. A b'a bolo sama ka taara ɲɔgɔn ma. N'i bolo bɛ ka taara maa ma, o b'e kanu. A bɛ ɲɔgɔn sɔn, an ka hɛrɛ kɛ ɲɔgɔn ye. N'an y'o kɛ dɔrɔn, an bɛ ɲɔgɔn kanu. Mɛ a caman b'e bolo, ne b'i si kɔngɔ na, ne b'e kanu, t'i kanu abada. A caman b'e bolo, ordonnance bɛ ne bolo, 400 n'a 500, se tɛ n ye. A se b'e ye, i b'a dɔn a mako bɛ na, mɛ i t'a kɛ. Ne b'e kanu. An bɛ so kelen kɔnɔ, an bɛ fa kelen, an fɔ bɛ fa kelen. Miliyɔn caman b'e bolo, o dɔrɔn tɛ ne bolo, gendarme tɛ n bolo, wari b'e bolo bange na. Ne b'e kanu, n t'i kanu bi, n t'i kanu sini. Mɛ ni fɛn bɛ e bolo, i bɛ se k'e balimaw ye, walahi b'e kanu. Se b'e ye, i sinji, i sigiɲɔgɔn, balima bɛ hɛrɛ k'i ye, walahi b'e kanu. N'i m'e kanu dɔrɔn, a bɔr'i yɛrɛ de la. Ala kira ko ten, an tɛ kɛ mumina ye fo an ka ɲɔgɔn kanu. N tɛ fɛn dɔ fɔ n'a ye dɔrɔn, a bɛ ɲɔgɔn kanu. O ye a bɛ to ka ɲɔgɔn sɔn, a b'a bolo sama ka taara ɲɔgɔn ma ni hɛrɛ ye. N'a y'o kɛ dɔrɔn, a bɛ ɲɔgɔn kanu. Ala ye min nɔgɔya ye, o ye nin ye. N b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka yafa an ma, Ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma. I ye maɲɛ minnu ko ka kɔrɔ, an bɛna minnu kɛ, Ala k'a bɛɛ lajɛlen yafa. A kana kɛ yafa dama ye koyi. An ye juma minnu kɛ, a k'i falen k'a kɛ ɲuman ye an ye. Ma ale Ala ko ten, ale Ala bɛ ɲuman. N b'a yafa dama tɛ dɛ, ni yafara n ma, n bɛ se ka i ka juguman in falen k'a kɛ ɲuman ye. Ala k'an ka jugumanw kɛ ten. Ala ka yafa an ma, Ala k'an suture, Ala k'an labanw ɲɛ, Ala k'an kanu, Ala k'an kanu, Ala k'an kanu. N'ale ye jɔn kanu ka ban, fɛn bɛɛ ɲɛna. N'ale y'a ka jɔn kanu, fɛn bɛɛ ɲɛna. Ala k'an kanu. A ye jɔn minnu kanu, Ala k'an fara olu kan. Ala k'an fara olu kan. Ya Rabbi, Ala k'an labanw ɲɛ. An bɛ tarika min kan, Ala k'an bɔla kan, Ala k'an fata kan. An ka khalifa min bɛ ne Mahadi Sheikh Namna Allah ye, ya Rabbi, kɛnɛya ani si jan, Ala k'o d'a ma. Ya Rabbi, Ala k'a ɲɛ mana, Ala k'a ko barika. Ya Rabbi, Ala k'an to a kama kɔrɔ, Ala k'a kanu d'an dusukun na. Ani Ala kira, ani Ala kira ka somɔgɔw bɛɛ, Ala k'i kanu d'an dusukun na. Ala kira ka somɔgɔw, Ala kira ka somɔgɔw, Ala kira ka sahabaw, Ala kira ka furumusow, Ala kira ka ɲumantɔ ko dɔnnibaw, ya Rabbi, Ala k'i kanu d'an dusukun na. Ala ka kɛ maa ɲumanw kanu, o ye diinɛ dɔ ye. Ala kira ka duwawu dɔ ye. Ala n b'a ɲini, Ala n b'i deli e ka kanu na, i k'i kanu don dusukun na. Ala, e bɛ maa minnu fɛ, n b'a ɲini i fɛ k'olu fana ka dɔn dusukun na. Maa ɲuman kanu ye diinɛ dɔ ye. Ala kira ka somɔgɔw kanu ye diinɛ dɔ ye. Maa ɲuman kanu ye diinɛ dɔ ye. Ala kira ka somɔgɔw kanu ye diinɛ dɔ ye. لا خلاف في ذلك بين العلماء. فهو يطول فيه محبة عباد الله الصالحين من الدين. ومحبة أهل البيت من الدين، لا خلاف في ذلك بين العلماء. اللهم نسألك أن تملأ قلوبنا بمحبة النبي صلى الله عليه وسلم، بمحبة أهل بيته، وبمحبة عبادك الصالحين. اللهم حبب إلينا وحببنا إليهم. Ala maɲuman k'o don an dusukun na, i k'an fana k'o don i ka maɲuman dusukun na, i kan ka na fana k'e kanu. Ala i b'o k'a ye. ونسألك باسمك الأعظم أن تحبنا وتحببنا إلى جبريل وإلى أهل السماء، وتضع لنا القبول في الأرض بحق أسمائك الحسنى وبحق اسمك العظيم الأعظم. عليك يا فما an ka maa minnu bɛ tunga na, i k'i tanga, i k'i sɔn. An ka maa minnu y'an ko lara, Ala an b'a ɲini i ka yafi mɛ, k'i hinɛ. Min bɛ dɛmɛ ka dege wuli, min bɛ hinɛ na, i ka hinɛ, i ka juruba, i k'a ɲɛrɛ ye, i ka laban ye, i k'a ɲɛ mɛ ɲɔgɔn na. Bana bɛ maa na, a ka wala ka bana in wuli, gɛlɛya bɛ maa na, a ka lajɛ in wuli. Ya Rabbi, fɛn fɛn ma fɛn hami hami bɛ maa min na ni sariya don, Ala an b'a ɲini fɛ k'a tigilamaa dɛmɛ hami ka wuli ka bɔ yen ni ka ɲumanya ye. بحولك وقوتك وقدرتك وفضلك إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.